jumadona septembre kalo kletan wolonvla ambalma o bisimila mala chuka don kibaru keneka bi kibara munu mambulo kada kuluka jatke wale taba uluka nyema bado o bonela ni la france finitigu uluka wilika jodo sinfe kibara munu serama ule hayre kafo al sarawi ni ayre la kafo ko ale jatke wale taba uluka tomba do nyemae sahel jamana ko nala o chen o bonela anina kelero sinfe al sarawi ale kuye jatke wale taba uluka tomba do nyemae ni oye eta islamique au grand sahara e IGS france fintugu ulika jodo sinfe ale bonela anina utkalo konnala ko ni jatke wale tabai ni oye adna abu walid al sarawi ko ale ko ni kuye jatke wale taba uluka nyama bay ko wa fene ko uga bingalke wale ko o kunye silendo mali burkina ale ni niger o jamana nunuma ko jatke wale chaman tara kanyesi finindigu ale ni dugudew mani yoro ko falen nununa ko a chamana al sarawi ale ka jatke wale ton europe be ako jukoro kawla dona kafo kabini samba fla ale ni tan fla al sarawi ale kunye jatke wale tomba do fenesigi ni oye mujawe akunye onyamae uka dansago wale ulukun jugale no gawo o wakati nuna kosabe ni kibara nunu serama arabadon shufe ka duguje alamusadona septembre kalo kletan woro franci president feni oye emmanuel macron oga kuna fondi sira do fe ko kabini franci fintiku uluka ni wilika join kepma utkalo konala ko akonu kuma don folo mogomunu koni kuntura o keleina ko ko fede sega nana yire ka fo al sarawi aleni anofe mogo chama ko uluko ni nintura ni keleina ko franci fintiku ulube kele jigi al sarawi na ka mogo kan wakatimna ko kera ka soro ube mali koroyan fanfe ukume ka ukunda niger jamanaka kibara wara mambolo kada ukuloka ore mali ministri sombe ni o ka bara nyeshilendo kalanko ulu sabatilima o sebenke kunu alamsado septembre kalo kletan woro kayire ka fo ko ngunu kamunu be dugu kono ka fo ko defu resultat bora ko tientala kawla dona ka fo kalande un aleni kalande somao ulu chama kono willa ku jo kunu sabla ngunu kando kono ku ya yire ka fo ko defu resultat bora nga ayire la ka fo ko ma daw de taleme resultat korolewunta ka ulu bla borolo sira daw fe ko ka soro ka demsenun ka ulu ko ni lanege ni uye nga ministry ale sebenke ka bela jele la donia ka fo ko resultat nunu ube na bo boyani karama konnala ko wa fene korolen ube bo chuko amna ku bena senga bo o chuko yakele nunu nila ko resultat boni ko atena dugo mo la fene kibara wara mambolo ka dawkuluka ore masina jatege wale taba ulu tara dugu do ponkari yenno kibara mun sirama ulu kana yire ka fo septembre kalo kletan duru arabado nyaro dona la pombe no jatke wale tabado ye bingal ke wale ta kanyasi oma nika ni point kari kawla dona ka fo nyaro aleni kolongo chelala kilometre duru de buni nyogonche ni bingal ke wale tabano nuntara neke kanya mugani safa wakati nika ta point ko ni kari nga amase ka do ni jatke wale tabano nukuye makile mununye dugu ko ni njele dugu mabaw ulu willa kaseni yoro ko falena ni kata ponko ni njoga la je ngani wale ko ni kera haminan ko baye kanyesi dugu deuma sabla wule ci kon bla mali jamana nyamugo ma uga demedo uma wala sa ulu be se kala kana chuga mna aleno ubulu fen kuna funi kunchela kibara were mambolo kada kluka ore bajangara ye marabolo konnala kalango nyama farala nyonga ni ka hakili jaboke wala sa ka ekolu dayale kibara mun serama ule ayire ka fo ko bajankara kapu konnala ko ekol so bishegini woro ulude datukunendo ko sanga fene kapu konnala ko kalanso kelen datukunendo ekol ko nyama uni yoro ko fale nuna ni oye bajankara dekap aleni sanga dekapu aleni ekol so bela jelen ulu directeur farale nyonga aleni comité de gestion scolaire mo fene farale uka nuno ye hakili jagaboke wala sa chuka amna ubseka fero ko ni sigi senka kaseka demsenun ka uluka hage usabati uye ni o folo do uye kaseka uga kalanko sabati ni ka klaka uga lakana ko fene sabati kalango nyama nunu ko ne ayire ka fo ko uluka kalanso nunu ko ni inda tugune fleni ko asababu bora lakana baliala ko o sababu yala uba nyini mali jamana nyamo fe uka ufaga fara uluta kan wala sa chuka amna ubseka je ka demsenun ka uluka hage usabati ambalma onine kunya oka bidon kibaro e kada okluka ani je aka kuloma jola okambe anyona were